Maliba TV1 jabarani filɛbagaw aw bisimila aw ka kunnafoni sentelima ale kɛnɛ kan. Forum international de la diaspora 2026 n'ale tako filanan baaraw kun cɛra sibiridon juillet kalo tile 18 san 2026 n'a denfaya tun bɛ furancɛla fanga maa ɲɛma général d'armée Assimi Goïta ale bolo. A yirala min ye ministre ɲɛma général de division Abdoulaye Maïga ye. Ale tun bɛ ka président nɔ labila a dayɛlɛli baaraw la. A kun cɛra ni hakilina damadɔ faralen ɲɔgɔn kan. Mali ka diaspora minnu bɛ jamana wɛrɛ olu kan k'u tɛna kɛ mɔgɔ ye min bɛ wari ci u ka jamana kɔni o dɔrɔn kan. U bɛna kɛ maa ye min bɛ se sɛnɛ kɔni o la kosɛbɛ ani jamana ka cakɛbon baaraw labɛnni na Mali jamana kɔnɔ. Kunnafoni wɛrɛ nasiraw fɛ an bɛ taa lakanako ale kɔnɔna la an ka wulukasi tabaw ye san sɔrɔ jatigɛwale maaw kan ni ka u dagayɔrɔ ka o filenkulu ci min sɔrɔla ka kɛ Tɔnbukutu ani ale mara la. A yirala fana min ye taji fo ka se moto kɛsu 10 ɲɔgɔnna ma k'o de sɔrɔla ka bosi ni maa kofɔlen ninnu na. Kɛlɛ senfɛ u y'a yira ko jatigɛwale maa caman k'o de kɔni bɔra baara la ni ka u caman kɔni ka o sɔrɔ ka u jogin nin sanfɛ kɛlɛ ale senfɛ. Wale in kɛra sibiri juillet kalo tile 18 san 2026. O b'an sɛnsɛn ka don jamana ale kɔkan kunnafoniw la an bɛ taa Senegal jamana ale kan. Senegal jamanakuntigi Basiru Jɔmaye Faye ale sugandira karidon juillet kalo tile 19 san 2026 ka kɛ ɲɛmaa ye CEDEAO kɔni o kɔnɔna la min ka baara bɛnnen don fara ɲɔgɔn kan ani sɔrɔko ni lakanako nasira fɛ CEDEAO jɛkulu ale kɔnɔna la. Sɔn kɛra o ma jamanakuntigiw ni gouvernement ka sigi 69 o senfɛ min kɛra Sierra Leone jamana ale kan. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Moritani kunun kari juillet kalo tile 19 san 2026 Moritani dugukolo kɔrɔsiw ye maa 200 ni maa 16 min bɔra u ka jamana kan ka na dɛmɛ don o ma jika kasara kɔni o ma Moritani kɔgɔjida kɔni o la. A yirala ko maa 100 ani maa 20 k'o de sɔrɔla ka kɛ fure ye ni batokan kasara ale senfɛ Moritani kɔnɔ. Laseli kɛra dugukolo kɔrɔsiw fɛ Moritani jamana kɔni o kan. Maliba TV1 jabarani filɛbagaw ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoni sentelima n'an sera ka min sɔrɔ ka di aw ma ka bɛn bi tɛnɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la juillet kalo tile 20 san 2026 ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na hali ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan ni waati kelen na diɲɛ waati wɛrɛ aw k'an bɛn.